Mawla Hasan, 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 Mawla Hasan. Ambi ala tanu ka ala wale ɲuman dɔn ala min ko Muhamadu ka kiraya sara tɛ dɔwɛrɛ fo ka kanu gɛlɛn ta ka sin a somɔgɔ sanumaw ma kisi ni nɛɛma ko ɲini Alahu fɛ a ka kɛ danfɛw lasɔ hɛrɛma ka Muhamadu ko don ani a somɔgɔ sanumaw. Wajuli kɛnɛ kɔnɔ an bi aw ladɔnniya k'a fɔ an bi faaba kɔnɔ Bamako balontan terrain sanfɛ min bɛ wele ko terrain Haidara Bankoni Jɛnginɛbugu la. Ka sanga ni Imam Hasani ka bangeli nisɔndiyali yirali ye alakira mɔden sanuma silamɛya dɛmɛtɔn jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ Jamiyatu Ansarudin Fadi a bɛ nisɔndiya kɛnɛ min sigi ka ɲɛsin Imamu Hasani a bangeli ma min denbajalabi an ba bolo Haidara tanti Alimatu Dakama Isa. Laseli kɛnɛ sigira ka bɛn Imamu Hasani yɛrɛ bangeli shuma ni an karamɔgɔ Aseyidu Sharif Usman Marani Haidara ka garibu fɛ o tako filanan kɛnɛ kɔnɔ Mohamed Lamin Cham a ye laseli bakan ye nin kɛnɛ in kɔnɔ Imamu Hasani kan ni kan su ka kɛ Imamu Hasani jogo ɲumanya baw kan n'o ye dɔw ye ɲumanya kɛliw ye an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Alhamdulillah ɲɛmaw a bɛ hakɛ to président Moro alhamdulillah an bɛ barika da ala faama ye ni jɔn ma ɲinɛ ala ni ce kɔ ala fana t'i sɛgɛn hɛrɛ jidili la. Allahu akbar cam gindo foyi tɛ ala ka hɛrɛ jidili la jɔn ye fo ala ni ce kɔ. tiɲɛ siga tɛ nin na. an bɛ barika da ala faama ye su ye. n'a ka kan walahi. aw ni dɔw jɛra k'a fɔ ɲinɛ sunkalo an ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ nin sunkalo in na yan a ma daminɛ olu ɲɛna walahi kɛra olu bɛ ala ka hinɛ kɔnɔ siga t'o la. ala ka lahara sɔsumaya kɔnɔ ami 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 anw minnu b'an sen ka diɲɛ na yan ala ka an yɛrɛw ni diɲɛ farakun ye ami ami ka da fila to an ye ami cam badi alisilamɛw naam kuma donsow ma kuma ka ban anw ni yɔrɔ dɔgɔyara o la Allahu akbar cam fo n'anw y'an da kɛ dugawu de ye sa ayiwa wala wala ni ala ka diɲɛ ye fɛn min ye Imamu Hasani naam diɲɛ bɛɛ ka jɛ ka kuma a kan o ye miseli turunɔ de ye baji la wallahi ni miseli ninnu turula baji la o ma hakɛni min bɔ o bi bɛn diɲɛ maa ka kuma ma ka Hasani ka bonyaba tɔ to i n'a fɔ baji. sigei Allahu akbar cam Imamu Hasani naam a sɔrɔ cogoya a n'a ka ɲumanyaw naam an ka karamɔgɔ Mukutari ani karamɔgɔ Sogodogo kumana o kan. o kɛra cam wallahi Aliyu ye o don cɛ ma cɛ min bɔ kɔni Seydina Ali ayi o ma kɛ wallahi a ba ye Seyida Fatima Az-Zahra siga t'o la Al-Batul As-Siddiqa An-Naqiyya Tahira. sigei cam Hasani bɛ kuniya ni kuniya caman ye a bɛ majamu ni tɔgɔ caman ye wallahi nka a dɔ ye Abu Muhammad Allahu akbar n bɛ dan ye. cam Hasani a bangena tarata su naam tarata tile bɛnnen ka bɛn su na n'a ɲɔgɔnw ma sunkalo tile 15 su Allahu akbar kira ka magan bila ka na Madina naam o san sabanan tiɲɛ siga t'o la Hasani bangena ka bɛn o de ma o don n'a fɔ sa jaga o faridayali naam ni ala ka diɲɛ ye o san yɛlɛma kɛra Hasani bangeni Allahu akbar cam Hasani bangeyɔrɔ ye Madina ye o don a ka ɲɛnamaya bɛɛ naam san 40 ni san 7 Allahu akbar cam Imamu Hasani ka ɲɛnamaya bɛɛ o don san 40 ani 7 siga t'o la cam Imamu Hasani naam a fatura ka bɛn dɔmamangolo tile 7nan ma Allahu akbar
hijira san 50 kira bɔ Maka kana Madina o san 50 Hassan fatura ka bɛn o de ma a fagara ka bɛn o ma Allahu akbar a fagaba tɛ dɔwɛrɛ ye muso kɔ tiɲɛ a yɛrɛ furumuso o don Ala kana an do dɔrɔmɛ 2 na juguya ami tiɲɛ u ye muso nata naam i bɛ furu masakɛ den ma ka muso nata ni nafolo ye nin cɛ nɔgɔmaba ye ni Ala ɲɛsiranya jɔn ye o don kira dusukun ka ɲɛnajɛ ni mɔden fɔlɔ ye o ye Hasani ye o don nka masha Allahu muso ma miiri na wallahi a ye pɔsɔn kɛ Hasani na k'a faga muso in de tɔgɔ ye ko Ja'adatu bintu Ash'as bin Qais Allahu akbar jam Ja'ada wallahi o de ye muso in tɔgɔ o don jam Ala ka danga b'a kan o don amin a y'a dabɔ ni nata min ye o fana ma fa wallahi a perdila sabu ka d'a kan masakɛ den ma furu ayi wa a ma nafolo sɔrɔ wallahi a ma si sɔrɔ wa a bɔnɛna diɲɛ n'a bɔnɛna lahara o kɛra jam Rabbi Imam Hassan tiɲɛ yɛrɛ la Ala ɲɛsiranya jɔn kun don wallahi o don kɛnɛ kan n'i ko i bɛ Hassan fɛ naam da Ala la i ka mɔla ma i ka sira Ala ɲɛ i bɛ Hassan sɔrɔ wallahi siga t'o la ni Hassan kun ye seliji ta ka ban naam ko a bilala a kɔnɔ min na jɔ Ala ɲɛfɛ Imam Hassan farikolo a b'i yɛrɛ yɛrɛ ka di k'a couleur bɛɛ changer Allahu u b'a ɲininka ko mun na i couleur changer a ko ne couleur bi changer sabu min na jɔ n ka Ala ɲɛfɛ Allahu akbar jam wallahi k'i jɔ k'i miiri ko wɛrɛ la ayi Hassan dusukun Ala de b'a poche la wallahi jam a seritɔ siga t'o la kɛnɛ kan Imam Hassan naam i k'a dɔn n'a kun sera misiri da la k'a fɔ a bɛna don ka bato kɛ a b'a fɔ Ala i ka dinɛngɛ b'i ka da la Allahu akbar jam ilahi naam dayfuka bi babik Ala i ka dinɛngɛ b'i ka da la siga t'o la wallahi يا محسن قد أتاك المسيء فتجاوز عن كبيه ما عندي بجميل ما عندك يا كريم سجاي الله أكبر كم الله يكدنا ننجى بيكدلا نعم نما مسا كما إما والله إكادو جومانجلا جورا إدلا يا حسندو الله أكبر كم ne yɛrɛ ma jigi kɔmi o do dɛ ni Ala dɔnbaw ye wallahi Hassan bi juguma kɛ min ayi a ko ɲuman masa jugumangɛlɛ jɔri dara ni Hassan do Allahu akbar cam n'a y'o fɔ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ o kuma yafa ne ka kojugu kɛlenw ma Ala kan'o kɛ ni dɔwɛrɛ dɛ o kɛ n'i ka ɲumanya ye Allahu akbar cam o kɛ n'i ka ɲumanya ye wallahi o do goyi fɔnsere ba masa ne kama e ma o do cam don na Imam Hassan bangena ka taa se hali a kɔrɔbayalenw ma Ala kira ba tun bɛ Hassan ta a b'a da disi de la Allahu akbar tuma dɔ la a b'a bara la a b'a fɔ Ala nin den in ne b'a fɛ wallahi a b'a fɛ Ala ne bɛ nin den in fɛ tiɲɛ Ala kɛ nin den in fɛ Ala kɛ maa fɛ maa min kɛra nin den in fɛ ami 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 wallahi cam o tuma n'an baw kɛra o bonyabaw n'o karamabaw ye anw b'a dɔn k'a fɔ n'an yɛrɛw ma kɛ ɲuman ye an yɛrɛ maa ɲumanw ka kɛnɛ kan tiɲɛ siga t'o la kɛnɛ kan wallahi o la bɛna diya Hassan kɔfɛ kosɛbɛ bilen n bɛ segin ka don dagamɛsa la cam do wallahi do n kɛlen kɔfɛ ka n baw bɛɛ lajɛlen fo kabini Tunkara la Seyida Ajara Tunkara o do cam ka laban ka foli kɛ n ba la Tarawele la Seyida Fatima Aja Tarawele o do Tarawele ka laban ka foli kɛ n ba la Kulubali la Seyida Aja Aisha Kulubali o do Kulubali ka taasi bila kɛ ka se n ba ma tuguni Tarawele la o do Ala ka hinɛ ni silamɛsiw la n'o ye Seyida Aja Bafunɛ Tɛnɛ Tarawele Ala ka lahara sɔsuma ami ami Tarawele wallahi
ka papa daga mesa fo tasibila ɲɛsinnen bulon daga mesa ma papa daga mesa bɛ kɛnɛ kɔnɔ n'o ye tanti alima a falijini ye a bɛ yan bɔkari den don docteur bɔkari Allahu akubaru cam daga meseladen tun bɛ wele ko foroba yɔrɔ o don siga t'o la wallahi foroba yɔrɔ ni n'a kun bɔra n'a ma jatigi lasɔrɔ u b'a fɔ a ye taa n'a ye foroba yɔrɔ la o foroba yɔrɔ tun ye bɔkari daga mesa ka yɔrɔ Allahu akubaru cam siga t'o la wallahi ni ala ye ba bɔ o du kɔnɔ k'o di anw ma anw kunna wololen don ni o ba ye tiɲɛ kɛnɛ kan wallahi cam ka n ka tanu ni n ka barikaden ɲɛsin i yɛrɛ ka seri ma a fɔ an ye cam n ka seri ye jɛnɛba jika ye cam tanti alima wolo bamuso o don wallahi jɛnɛba jika ba hinɛdi o don ba jigi fala tiɲɛ ba min ye sutura kɛ o don jɛnɛba jika wallahi cam ni diɲɛ bɛɛ y'a sen don i ka ko la ni bangebaa muso ma sen di i ka ko la fu tiɲɛ siga t'o la a cam alima ko wa a finman n'a jɛman jɛnɛba jika sen bɛ o la siga t'o la kɛnɛ kan a cam wallahi ni maa ba y'i ka fini ko k'a jɛ nɔgɔcogo t'a la fini min ni ala ka jɛ ni jɛnɛba jika y'o ko o jɛra o ti nɔgɔ pas wallahi o jɛra pas a cam tanti seyida alima dagamɛsa o don nɔgɔcogo ti i la ayi i ba y'i saniya wallahi n'o ye jɛnɛba jika ye siga t'o la cam muso ba in yɛrɛ bɛ kɛnɛ a kɔnɔ bɛ kɛnɛ kan inshallahu cam tanti alima dagamɛsa jɛnɛba jika ye e saniya ni mun ye ko naani o fɔ an ye cam muso ɲuman a bɛ fɛn naani de kɔnɔ o fɔlɔ ye sabali ye o don sabali jɛnɛba sigilen filɛ nin ye wallahi ni sabali y'i bonya tɔgɔya cogo t'i la n'a y'i sutura malo cogo t'i la ni sabali y'i kɔrɔta majigi t'i la n'a y'i ɲɛ suma ɲɛguwan cogo t'i la o tuma jɛnɛba jika e ɲɛ t'i guwan i t'i malo i t'i dɔgɔya sabu ka d'a kan i tugura sabali la mani tabaga sabra i tabagahu nasru wa faza bima'iyatillah siga t'o la cam cam maa tɛ tugu sabali la ni ala ka dɛmɛ t'i tugu i la o don jɛnɛba wallahi cam Allahu akbar jɛnɛba hɔrɔnmuso jogo filanan o de ye yɛrɛmara ye o don jɛnɛba i kɛra yɛrɛmaramɔgɔ ye tiɲɛ Allahu akbar lebu yɔrɔ tɛ muso yɛrɛmaramɔgɔ den la tiɲɛ siga t'o la o de kama lebu ma ye seyida alima dagamɛsa la sabu a bɔra muso min na jɛnɛba don jɛnɛba y'a yɛrɛmara tiɲɛ siga t'o la a cam wallahi Allahu akbar a sabanan jɛnɛba jika kɛra waliden ŋanuna ye maa o maa y'i ŋaniya ɲɛ waliden kɔrɔ hasan ni huseni u ba kun ŋaniya ka ɲi waliden kɔrɔ ala y'a sara a kɔ ye tiɲɛ kɛnɛ kan a cam an y'o m'an kɛra mɔgɔ fɛ seyida fatima zahara a ma dugawu si kɛ a denw ye fo denw yɛrɛ labanna k'a ɲininka e bala ka dugawu kɛ walidenw ye i taara ka fɛn bɔ anw da la hamidu bɛ an yɛrɛw la a ko ne b'a kɛ walita ye ala b'a kɛ n da ye Allahu akbar siga t'o la a cam wallahi jɛnɛba jika ye waliden kan o kɛra ka birifini bɔ a yɛrɛ wolo la samiyɛ sansumaya la ka waliden biri n'a ye tiɲɛ o kɛra ka to nɔgɔma bɔ a den da k'a don waliden da wallahi cam jika o don koyi wallahi hɔrɔnmuso jogo naani n'a ye furu labato ye o don cam i sotigi bulo a sigira tinisi de maliyɛn ginɛyɛn burukinabe kɔnɔwariɲɛ a fɛn o fɛn banabaatɔ mana dɔ ye anw kɛra a tɔgɔ de anw kɛra ivoiriyɛnw ye a kɛra nigériyɛnw ye a kɛra maliyɛnw ye a kɛra burukinabew ye sabu a kɛra bɛɛ jatigi ye
bulo daga mesa bi jigi ka bɔ a ka mobili kɔnɔ ka taxi ta Naam. k'a ka chauffeur kɛ ni mobili di banabaatɔ ma ko a ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Sigai Allahu akbaru cham. ni banabaatɔ min ti kɔgɔ dun jɛnɛba ji ka bi kɔgɔ dumuni kɔgɔda tobi ka di o ma Je sigatola a cham. Wallahi. Cham. Wallahi. من الجبار لا. من القهار لا. من الوهاب لا. من الواحد لا. واحد الله La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A cham. ni min di sukaro dun Naam. i bi sukaronda labɛn ka di o ma Allahu akbaru. O bɛ kɛ. Wallahi. hakɛza Naam. n'an bɔra yen Aha. ala y'i ka furulabato sara kɛ Ah. ni denw ye Odo. nka an bɛ min ka kɛnɛ kɔnɔ bi o ye seda ali ma dagamɛsa Saka maisa wallahi keneka. ka maa wolonfila sɔn fɛn wolonfila la k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di alima ma Je sigatola cham. Wallahi. a fɔlɔ Naam. ka furukɛ so garanti la Aha. alima tɛ furukɛ ye nka a ye furukɛ a y'a tanu sɔrɔ n'o ye garanti ye Tiɲɛ. mɔgɔ maa ni alima jɛra ni garanti jɛra Je sigatola cham. ka furumuso sɔn sabati la Naam. furumuso ɲuman bɛɛ ye sabati yɔrɔ y'a cɛ ye O don. musojugu cɛ ka so ka kala Aha. Sigatola cham. nka alima kɛra sabati yɔrɔ ye Wallahi. makɔrɔba n'a kɔrɔw Naam. makɔrɔba n'a dɔgɔw Aha. baw n'a kɔrɔw Naam. baw n'a dɔgɔw Aha. an n'olu minnu bɛ jɛ ni ka tamani ziyaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Aha. kuma bɛɛ alima kɛra u sabati yɔrɔ ye ka fara ba tɔw kan Je sigatola a cham. Wallahi. tamanikaw bɛ yan u b'o seereya Keneka. ka hasaniya jigiya fa Je. Wallahi. tamani ba kɔ bɔ ye Naam. Ubea. Wallahi. bɔjɛkaw bɛ U bɛ yan yan nɔ. selebɛri bɛ yan a b'a seereya Sigatola cham. ni furula ni furumuso ye sabati yɔrɔ ye Aha. alima kɛra sabati yɔrɔ ye Ah. hakɛza Na. a sabanan Ah. denkɛ ye sɛmɛ yɔrɔ ye Wallahi. den cɛman Siga t'o la. a ɲuman bɛɛ ye sɛmɛ O yɔrɔ don. ye nka alima kɛra du dɔw den cɛman sɛmɛ yɔrɔ ye Je sigatola cham. alima ye sɛmɛ yɔrɔ ye O dogoyi. bɛɛ tɛ se ka kɛ sɛmɛ yɔrɔ ye Ayi. bɛɛ tɛ se ka kɛ jigitala ye Ayi. bɛɛ tɛ se ka jigi fa Ayi. bɛɛ tɛ se ka jigi wasa Ayi. bɛɛ tɛ se ka jigi kunna Ayi. wolo alima ye jigi ta Aha. ka jigi wasa Kɛra. ka jigi kunna wolo ka jigi fa Je cham. Wallahi o kɛra. Cham. o mana bɔ yen balimamuso ye hinɛ O don. Wallahi. alima kɛra hinɛ banti de ye ni hinɛ donna fɛn fɛn la a b'a masiri k'a cɛɲɛ Aha. ni hinɛ bɔra fɛn fɛn la a b'a malo k'a lebu ka a jasi Pew. O y'a bannen wallahi. Cham. a duurunan Naam. denkɛ Aha. denkɛni ye nɛɛma y'a faso kɔnɔ denkɛni ɲuman ko don Tiɲɛ. nɛɛma don a faso Ɔhɔn. kɔnɔ alima kɛra nɛɛma ye dagamɛsa la Sigai. Allahu akbaru. O dogoyi. Cham. ka fanga bonya sɔrɔ Ɔhɔn. dagamɛsa la O don. ka na diinɛ bonya fara o kan Ɔhɔn. sabu ka da ka sɛriw sɔn mana na ayidara Ɔhɔn. ala ti maa ni dɔw ka furu la Ayi. muso 50 dira ayidara ma don kelen ye a y'a bɛɛ di cɛ ma muso 50 don kelen a y'a bɛɛ di cɛ ma ni ala ko a bɛ muso di ayidara ma o ye hɔrɔnmuso o ye yɛrɛwolomuso ye ayidara furumuso ti bɔ maa ni du kɔnɔ o bɛ bɔ maaba du de la Sigai. Dagamɛsa. Allahu akbar. Cham cham. Wallahi o don. Cham. Wallahi. hakilila denmuso ye ɲuman ye O don. Cham. alima ɲɛna Aha. ka bɔ ɲuman na O kɛra. ka kɛ ɲuman ye O don. Wallahi. fa ye kunnawolo ye Naam. seyida ali ma dagamɛsa Aha. i ye dagamɛsala bɛɛ kunnawolo Sigai. sabu don min na an bɛ jɔ Aha. bulo su kunna Naam. ala ka hinɛ ni silamɛsiw la Amin. en 2019 Aha. Cham. mois de mars kɔnɔna na O don. Cham. an bɛ jɔ bulo su kunna falajɛ la Aha. Allahu. kɔnɔwarikaw nanen don Naam. u ko k'a ma sa Aha. bulo dagamɛsa ma sa maliyɛnw ye Allah. a ma sa a denw ye Aha. a ma sa a furumuso ye a sara diɲɛ ye a sara olu kolowarikaw ye
Sigai Allahu akbar. Wala kun se ka bɛɛ fa don kelen ko mɛ n'i y'a ye ala y'an fa dɔɔni dɔɔni ko ala y'an bɔ yen. Tiɲɛ Cham. Olu ka ɲumanyaw fɔra. O fɔra Cham. Wallahi. Ka sɔrɔ ka seli k'a kan o don Mali jamanakuntigi bɛ yen o don. Tiɲɛ. I bɛ ka dogo min fanga na a don a bɛ kɛnɛ kɔnɔ a kɛra ne ɲɛna. Kosɛbɛ Cham. N yɛrɛ ye wajuli kɛ a ye n wele ka na ko n dɔgɔ i bɛ se wajuli la a ye ne tɛgɛ minɛ o don. Allahu akbar. Cham. Wallahi. I y'a faamu. Naam. Ala ka hinɛ buna na a y'a wajuli kɛ. Allahu ka fara Alasani Sangare kan. O don. A bɛ n wolo la yan. Wallahi Cham. Ansaru taara déclaration kɛ. Tile 6 kɔfɛ u bɛna taa bulo su bɔ. Kaburu don la. Kosɛbɛ. Ka na n'a ye don ɲuman na. O don Cham. Wallahi. Adamaden ye tile 6 bɔgɔ jɔyɔrɔ. Naam. O b'a sɔrɔ i kɛra cogo dɔ ye. Siga t'o la. U ye protège ɲini. Ka gants ɲini ka b'u tɛgɛ la. Cham. Ka na dingɛ sen. Dingɛ karasiw bi yan. U b'a sariya u b'a kalama. Kosɛbɛ. Cham. Ayiwa mɛtiri fana bɛ yen. Kasimu. U b'a sariya a yɛrɛ y'i bolo wuli. Siga t'o la. Tile 6 kɔfɛ. Ka na bulon dagamɛsɛ bɔ a dayɔrɔ la. Ka taa sɔrɔ bilahi dugukolo ma si kelen digi a la. Farikolo ma yɛlɛma ani sumajalan min b'a la a n'o ma bɔ diɲɛ na yan o suma ka di diɲɛ tɛ. Allahu akbar. Cham. Wallahi o don. Tile 6 kɔfɛ hɛ. Wallahi a kɛra ko. Ka sɔrɔ ka n'a da don ɲuman na. Siga t'o la. Jimɛ ko k'olu y'u tɛgɛ ko safunɛ na bilahi k'a ko k'a jɛ safunɛ na tile 3 misiku kasa min b'u tɛgɛ la a ma se k'a bila. Allahu akbar. Cham. O de ye kaburu karoma in ye min filɛ nin ye don ɲuman na. Kosɛbɛ. Wallahi. O de koyi. N ko ala bɛ ɲuman kɛla fɛ. Siga t'o la. Cham. Diɲɛ ko an bɛ ɲuman kalo la n'o ye sunkalo ye. O don. Wallahi. N bɛna ɲuman kisa dɔ di aw ma. O fɔ an ye Cham. A ye fantanw sɔn yan'u ka ala wele. Allahu akbar. Wala Cham. A ye fantanw jigi tugu yan'u ka ala wele. Tiɲɛ. N'u ye ala wele a ka ko ɲuman dɔ bi tiɲɛ. Siga t'o la. Ni fantan ka ala wele. Wallahi a Cham. Siga tɛ nin na. N y'a f'i ye. Naam. Papa Modi Dagamɛsa sigilen filɛ. A fa ye docteur de. O don. Fa in. A bɛ baara min kɛ gouvernement ye. Docteur n'o ye docteur baara ye. A b'a ka heure respecté. A ka blouson b'a la depuis à 7h45 n'a sɔrɔ a bɛ yen. Allahu akbar. A tɛ tɛmɛ o kan. Baara bi dafa k'a to yen. A bila ka heure supplémentaire kɛ yen. Siga t'o la. A Cham. Ka mɔgɔw ni la sauver a fa y'o de kɛ. Wallahi kɛnɛ kan. A Cham. O de kama Gindo Alimami y'a kanu. Naam. O de kanu filɛ nin ye u ni Gindo Alimami cɛ. Siga t'o la fiyewu Cham. Ni docteur kɔnɔna jɛra i ka baara la. Ala bi kabakoba de k'i ka ko la. Tiɲɛ. Siga t'o la. A y'a tulo ɲɛgɛlɛ jɔn fɛ n bɛna min fɔ. O fɔ an ye Cham. N'a y'a mɛn a b'a yɛrɛ nafa a bɛ maa wɛrɛ nafa. Wallahi a Cham. Docteur dɔ bɛ yen. Naam. A ka banabaatɔ. Muso dɔ n'a den de bɛna fɛ a bɛ pasalabanaw furakɛ. Pour que k'a faamu a bɛ n'a fɔ polio bɛ den sen la. Kosɛbɛ. Pour que k'a faamu. Inshallahu a faamuna. Donc o la a bɛ den sen furakɛ. Naam. Dieu merci den bala ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni. Kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ o docteur in Naam. o fana bɛ hiji de nɔfɛ ko fɔ ale ka taa hiji la i tulo ɲɛgɛlɛ jɔ dɛ. Kosɛbɛ. Wallahi an tulo b'i la. Cham. A ko ale ye san 30 kɛ ka hiji taa wari ɲini a kalo sara la. Allahu akbar. San 30 de a bolo dara a kan. A b'a mara dɔɔni fo san 30. Allahu akbar Cham. Don min ale pɛrɛmɛ k'a bɛ taa wari ta ka virer agence olu ka keesu la o don de a ka maladie ba a n'a den nana n'ale ye u ka fura kɛ o tuma na ba y'i kanto ale ma k'i den a tɔgɔ ba y'i kanto ale ma ko docteur i bɛna yafa anw ma anw tɛna e fɛ yan bilen. Allahu akbar. Docteur ko o tuma n tɛ n ka baara dɔn wa. A ko a dɔnbaliya tɛ i hinɛna ne den la ka tɛmɛ fa ka hinɛ a den la kan. Tiɲɛ. Siga t'o la. N'i y'a ye ne ko n tɛna se min b'an se yan o de banna sabu n cɛ ka baara tiɲɛna. Allahu akbar. Cham. N cɛ ka baara tiɲɛna. O kɛra. Wallahi.
docteur ko ngona naam ale taara fɔ dɔgɔtɔrɔso ɲɛmaaba ye directeur ye k'u k'a lajɛ ka nin ka banabaatɔ ka fɛn ta en charge ale ko non ko ba ɲuman kɛ tɔn ka yɔrɔ ti yan ye Allahu akbaru ko tɛ se ka kɛ Allahu akbaru a gɛlɛyara ko directeur fɔlɔ m'o ju jɔ ale yɛrɛ tɛna o ju jɔ a gɛlɛyara cɛ y'i kun ja ka sanfɛla lajɛ a ko ala y'i ba dɔn ne bɛ hiji fɛ wallahi ni danbe sɔrɔ n'a ye tiɲɛ nka ala bi min kɛ n'a bɛn n'i ma fa alhamdulilah n'a mɛn bɛɛ ma ala yafa ma Allahu akbaru cam a y'a ka hiji ta wari ta lamɛn dɛ tulo b'i la cam a y'a ka hiji ta wari ta naam ka n'a di dɔgɔtɔrɔso kɛsu ma ko a ye RSI dilan hali b'u tɔgɔ la cam yɛrɛ yira tɛ nin kɔnɔ sa ayi o tɛ nin kɔnɔ fɔ ɲini tɛ nin kɔnɔ sa ayi o tɛ nin kɔnɔ waso tɛ nin kɔnɔ sa ayi o t'a kɔnɔ ale de y'a wari bɔ dɛ mais a ko a y'a dilan dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ la Allahu akbaru cam a tɛ tɛmɛ o kan ko ka den furakɛ wallahi ka sɔrɔ ka taa RSI di ba ma ko dɔgɔtɔrɔso y'a den garanti Allahu akbaru a tɛ tɛmɛ o kan cam a ma sɔn ka dɔgɔtɔrɔso malo Allahu akbaru a tɛ tɛmɛ o kan a taara i da naam sufɛ a bɛ miiri la k'i ji la a ɲɛji sira fila jiginna a tulo dingɛ kɔnɔ Allahu akbaru cam a y'i da ka sunna ka sogo hiji ta jamana naam k'a ye mɔgɔw bɔra k'ale tɛgɛ minɛ ko hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa zanban maghfura Allahu akbaru cam wallahi wala k'i ka hiji minɛ wala k'i jurumu yafa Allahu akbaru cam k'i ka baara ala k'a barikada Allahu akbaru ale dun ma taa hiji kosɛbɛ cam a ye yɛlɛla ka bɔ suna na min kɛ bilahi a y'a ye sigo don tiɲɛ yɛrɛ la a découragé la Allahu akbaru a ko nin ma kɛ tiɲɛ sa nin ma kɛ tiɲɛ ye Allahu akbaru cam a b'o la dɔrɔn a ka téléphone sonné na cam a ka téléphone sonné na kosɛbɛ a ye téléphone ta a ko allo naam dɔgɔtɔrɔso directeur y'i kadɔ a ma ko dɔgɔtɔrɔso tigi yɛrɛ min ta ye dɔgɔtɔrɔso ye ko a kan ka taa hiji la a ka docteur spécial min b'a bolo o muso kɔnɔ giriyalen don o bɛ bin ni sini na o tuma e k'i labɛn e bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso Allahu akbaru cam mani jabbar mani kahar mani razzaq mani wahhab wahidullah la ilaha Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam cam cam e k'i labɛn e bɛ taa n'a ye hiji la tiɲɛ cam i bɛ taa patron kan ka taa wallahi c'est à dire n y'a kɛ ala a y'a tulo ma jɔ dɛ nin ye fitinin de ye ala a y'a tɔ lamɛn siga t'o la cam cɛ baara kɛcogo diyara docteur ɲɛmaa ye hiji kɛyɔrɔ la yen min tɛ dɔgɔtɔrɔso ye Allahu akbaru cam u nalen naam ala cɛ nisɔndiya kojugu tilala ka wari dɔ di docteur in ma min y'a bila hiji sira la naam o kun ka ca o yɔrɔ bɛɛ a ko Allahu akbar Allahu akbaru a ko Allahu akbar fo siɲɛ 3 tiɲɛ patron ko Allahu akbar ko cogo jumɛn ko nin ka dɔgɔ i la a ko n ka Allahu akbar fɔ kun tɛ o ye ayi o tɛ wallahi a ko o tuma jumɛn de don naam a ka sɔrɔ k'a fɔ a ye ko banabaatɔ muso in cɛ ka baara tiɲɛna den de kun bɛ ne bolo k'a furakɛ a ko se t'ale se yan bilen furakɛli ka jɔ ne taara fɔ dɔgɔtɔrɔso ɲɛmɔgɔw ye n'u k'a lajɛ olu fana ko baara kalifara olu la danaya de kɔnɔ u ma bila o yɔrɔ la o kɛsu ti yan ne fana ye n ka hiji ta wari san 30 wari n y'a ta k'a fara ɲɔgɔn kan k'a di dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ la Allahu akbar a kɛra tan cam i y'a faamu o yɔrɔ bɛɛ dɔgɔtɔrɔsotigi ko ko a y'a ka wari dilen segin a ma Allahu akbar cam fila o don fila a sabanan a ko a partir d'aujourd'hui a ye kɛsu dɔ sigi fantanw dɔgɔla dɔgɔtɔrɔso la yan o ka kɛ baɲumankɛlaw ka kɛsu o ka furakɛ sigai Allahu akbar cam
saba Odo, ça va. a naanina Ah. muso min n'a cɛ ka baara tiɲɛna a y'a ɲininka a bɛ se baara jumɛn na Ah. a taara ye k'a fɔ a bɛ se baara dɔ la Non. cɛ in o société b'a bolo Ah. cɛ y'a ta k'a kɛ o société fana directeur ye a k'a ka denbaya kɔnɔ Allahu akbar. Cham, adafara. Wallahi. Eh, cham. ɲuman Odo, wallahi ma. Cham, cham. e kan ka kɛ ɲuman kɛ Eh, o ka kan dɛ, wallahi. taa dugutila fɛ dɔrɔn fanga dɔ ka finitiri kɔngɔ i k'i bolo kuru k'a don a bolo Aha. maa min ti ɲɔ kilo kelen a jigiya t'a ye Naam. n'i ye ɲɔ bɔrɛ sɛmɛ o dala sunkɔrɔ in na Ah. i bolo yɛlɛma ko t'a bɔ o nafa dun Tiens, siga to la. A cham. Wallahi. ala de ko inna allaha yuhibbul muhsinin O don. n bɛ ɲumankɛlaw fɛ Wallahi. wa kazalika najzil muhsinina Siga nin t'o la. cogo de la n bɛ ɲumankɛlaw sara Tiens, siga to la cham. muso dɔ n'a cɛ kun ka di kojugu Aha. Kosɛbɛ. a Wallahi. y'a cɛ ladon furu kɔnɔ kosɛbɛ Aha. ala nana kɛ muso in nana bana a donna sigara la Naam. a ko a cɛ ma ne bɛna sa Aha. ni n sara waati joli i bɛna muso wɛrɛ furu Allahu akbar. Cham. cɛ ko i tɛna sa sa a ko ne de bɛ n jogo dɔn Ah. ni n sara Ah. i bɛna waati joli kɔnɔ i bɛna muso wɛrɛ furu ne ka saya kɔfɛ Allahu akbar. Cham. aa cɛ y'i kalo Na. tant k'i kaburu bɔ Aha. ni sumaya b'a la n'a ɲiginnen don Aha. n di muso wɛrɛ furu fo n'i kaburu bɔgɔ jara Allahu parce que akbar. n'i ye dugukolo sen Awɔ. fɔlɔ Aha. o tɛ bɔgɔjala ye Aha. i bɛ taa se sumaya ma Kosɛbɛ. ko sumaya in tant que o b'i kaburu la Aha. ko ne ti dɔwɛrɛ furu Allahu akbar. Cham. ala nana kɛ muso fatura Aha. wulada o wulada cɛ bɛ taa ka taa dugawu kɛ muso su ye a dayɔrɔ la Naam. a taara o ta a b'a sɔrɔ kaburu ɲiginnen Allahu akbar. Cham. Cham. a ye san kelen yɛlɛma kaburu ɲiginnen Ah. Allahu akbar. aa cɛ ko ale muso furu kuma kana A tɛmɛ kɛra baara ye. Cham, cham. a ko ale ka layidu bɛ kɛ cogo di Aha. a ko ale bɛ nin gindo ɲini k'a dɔn Aha. cɛ y'a ka dugawu kɛ k'i bɛlɛ Aha. cɛ bɛ bali ko la tuma min Naam. a ɲɛ bɛ muso dɔgɔkɛ natɔ la Aha. arroseur fila b'a bolo Allahu akbar. Cham, cham. o de bɛna kaburu arrosé Aha. Cham. a ko a kɛra cogo di Naam. nɔgɔ kɔnɔ jardin ka arrosé kɛ Aha. kaburu fana ni arroseli Aha. a ko ni mɔgɔ kɛ a to n ka nin arrosé koyi Allahu akbar. n dɔgɔmuso ko Ah. ko n'o y'a sɔrɔ an ye muso kelen zi min Naam. ni n b'ale barika fɛ Ah. ko n kana to a kaburu bɔgɔ ka ca Allahu ko don o don n ka laji k'a la Allahu akbar. ko la hali su fana wa Naam. i bɛ keleya n na hali su wa Aha. Allahu akbar. Cham. a ko o tuma na Ah. dɔgɔkɛ ma kɛ seere ye Naam. n bɛ kɛ yɛrɛmaramɔgɔ ye fo n ka santi don nɔgɔ la n di muso wɛrɛ furu nin kɔfɛ bilen Allah. an ka ɲɔgɔn da lahara Sigai. Allahu akbar. Cham. Ha? a ye ɲuman kɛ O ka kan wallahi. n bɛ ɲuman kisa dɔ d'i ma O fɔ an ye Cham. i tulo ɲɛgɛnɛ Wallahi. c'est à dire i bɛ ala ye nin ko ninnu de la Wallahi. Allah. kana to i ka fitinin na Ayi. i bɛna ala ye ɲuman dɔ de la n bɛna min lakali i ye Siga to la Cham. Wallahi. muso setigi ba dɔ Naam. a b'a ka mobili kɔnɔ mobili dagabana Aha. mobili balila ka tiɲɛ Allahu akbar. ne Cham. yɛrɛ m'a dɔn nin bɛ se ka kɛ cogo di Aha. a bɔra ka autostop kɛ Naam. maa si ma jɔ k'a ta Allahu akbar. A kɛra baara ye. taxi kolonintigi dɔ ko adamu Aha. o nan'i ka taxi fɛrɛ minɛ k'i jɔ Aha. ko muso ka don Allahu akbar. muso yɛrɛ ɲɛ b'a la Ah. leve ni dɔngɛ la Aha. a ma vitesse ma don fɔlɔ a bɛ dɔngɛ la Kosɛbɛ. a tora la sanden bɛnna Allahu akbar. muso donna kɔfɛ Kosɛbɛ. cɛ ye mobili boli n'a ye Aha. muso ye jigiya juguya ta Aha. ko nin laban kana bɛn ne ka mobili in kɔnɔ yan Allahu akbar. Cham. a y'o jigiya jugu miiri Aha. o kamalen min hali kɔfila la Allahu akbar. Cham. muso nana mun kɛ ko nin bɛ sɔn ka kɛ maa ɲɛnɛma ye Aha. a labɛnna ni cɛ ye piri o piri fɔ a bɛ dɔ fara a kan ka d'a ma Tiens. Siga to la. A Cham. a selen a jigiyɔrɔ la a ko n bɛ jigiya Aha.
muso ko joli don Naam. a ko lafiya Allahu akbar. ko foyi tɛ Ha? ko a y'a kɛ ala kama Allahu muso ko non k'a b'a ka prix fɔ a ko non ale y'a kɛ ala kama Allahu muso ko non a ko i bɛ n ka prix fɛ wa a ko ɔhɔ a ko n'i ye ɲumankɛla dɔ n'i ye maa sɛgɛnnen dɔ Aha. cɛ y'i kalo n'i bɛ ne ka sara fɛ Naam. a y'a lamɛn dɛ Aha. a ko n'i ye sɛgɛnbaatɔ dɔ ye Naam. min ɲɛda sɛgɛn mɛ Aha. ɲumanya kɛ o ye Allahu akbar. Cham. o ye ne ka sara ye Wallahi. Sikatola. ala Ha? o kɛlen Naam. muso jiginna ka bɔ takisi kɔnɔ Aha. a donna hôtel dɔ la Allahu akbar. ka dumuniw commandé Aha. u nana dumuni sigi jeli bala ka na n'a ye bɔnni Naam. baarakɛmuso min bala ka na ni dumuni a si kɔrɔbaya mɛ dɔɔni mɛ a garisigɛtigi don kɔnɔbara ka girin a ɲɛda sɛgɛnnen don Aha. Cham. muso y'i kando Naam. ke e bɛ se k'i yɛrɛ lafiya ka bɔ nin na i sɛgɛn mɛ Aha. i ma maa wɛrɛ bila i nɔ na nin na Wallahi. a ko farikolo sɛgɛn mɛ n b'o ku ka tɛmɛ hakili ka sɛgɛn Allahu akbar. Cham cham. ni hakili degunna a man ɲi n bɛ farikolo degun nin na pour que n bɛ dɔɔni min sɔrɔ n bɛ n cɛ dɛmɛ n'a ye se tɛ n cɛ ye Sigay. Allahu akbar. Cham. a ko n y'a faamu Aha. muso ye wari d'a ma a taara k'a bɛ taa warimisɛn lasegin Aha. wari in kun ka ca dɔɔni Kosɛbɛ. k'a bɛ taa warimisɛn lasegin Naam. alhamdulilahi rabbil alamin ni kuma de la silamɛya ɲɛjɔyɔrɔ ni silamɛw ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ seyidu sharif usman madana haidara ale bisimilala kɛnɛ kɔnɔ ni kɛlimadalaw ye an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ Cɛwda kadijatu mɔdenkɛ ye cɛwda wale sirifire cɛwda fatimatu mɔdenkɛ ye cɛwda wale haidara bɔra la lamɔdeja ye cɛwda wale sirifire kɛra ye yabaningo ye cɛwda wale haidara ye cɛwda aliyu mɔdenkɛ ye cɛwda wale Jawda Zahara Murshida Jawda Wali Oyabani Jawda Hasan Murshida Jawda Wali Hasanu ye nyuma follow ye nyuma keba bani Jawda Wali Hasanu ye nyuma follow ye bani ye nyuma ngebu Jawda Wali nyuma Aidare Jawda Bide mesemenjiri Jawda Wali Jetobi wari nyini ke madani dege alata iye taliban hasata ka cinye to kisemi ka alala haidare chauda basita wurude chauda sinifige chauda madani wurude chauda jamani me haidara ko wasino bo batoma se haidara ma iye kewele mina madani wurude oyandaina haidara ye chauda wali wulufa ye chauda kusirifige ye chauda wajani wulufa ye chauda esirifige ye chauda kabara wulufa ye chauda kusirifuge ye chauda aruna wulufa ye chauda sirifi burahima fa godine semeniri ye chauda haiba wulufa ne kame bani ma ye chauda ominu kubi haidara febeki bolo korota ye ijama kuru ye darika disube ma unge jifa islame ya jifa nidoni bani ye chauda iye dara pokorota alaba dine jodu konuka karamo wote kumana ne basoso wote haidara kabibani ye wajuli kẹjẹ lọsọrọ níbẹ haidara soso madani wolo de bani wa ni bana dọni bẹ na haidara la baya karamọwọ kesera baya karamọwọ kẹmi haidara la lórí yẹ cẹwuda ni jara cẹ cẹwuda ko haidara ye cẹwuda
Fatima ni Aisha ke Jauda ni wale Haidare Jauda Ali Matu Jauda wale Kudabani Jauda Silame ya Josengi Jauda wale Yumaye Jauda wale Yuma Jauda wale Yuma Ala kulifani Aneka Ala kulifani Fadala Fadala كلمة وسنه نعم ولا كلام فإن سلك ترني وجنه أي في الكرك تعلمونه كأحمد نعم ولا كلام أفيدنا أفيدني ومنني سادتا سادتا بزاد الكرك لنني وسيدتا أمتني محمد رسول الله بدرها به يقتم وفكر جميله ملائكة رماني كالتي بفضله ملائكة رماني كالتي بفضله وهنتي كما هن محبه حرام على الأيام إيجاد مثله أهدوا إلى تربيل موته عليه عليها وهي بالذي Ambadenw nin bɛ dan sigi nin sɔrɔlen na ka da waati yɛrɛ na cogo kan aw bɛna an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Sharif Usman Barani Haidara ale ka laseliw sɔrɔ waati nataw la k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn ala wele minnu kɛra sarakati minnu bɔra kolosuma ni basigi ala k'o don jamana in kɔnɔ ni Imamu Hasani yɛrɛ barika ye ka barika don kɛnɛ sigibaw la foli la kumaba an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'a ta ka di an fa n'an karamɔgɔ ma Seyidi Sharif Usman Barani Haidara cɛsiri ni nin wulikajɔ ye ni nin jija ye ala ka diinɛ nɔfɛ ale min n'a yera ale la an ba tanti Halimatu Dagamaisa ale y'i tɛgɛ don Imam Hasani kɔrɔ i n'a fɔ an ba tɔw y'u tɛgɛ don tɔw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ cogo min na k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ Mawla Hasan Mawla Hasan Mawla Hasan Mawla Hasan Mawla Hasan Mawla Hasan Mawla Hasan